Wallahi, kita kono yang gelega abse kan bifa. Etan sawan ko ambe defo. Awon ke la browe. Ya fam ya. Elo kama tiha ma tama mo. Ma be mo ga mo ya be mo go ma mo.
yɔrɔ kuma tɛ kuma ɲuman ba fɔ cɛ ye kuma dɔ fɔ fɔli daminɛ la fɔ yɔrɔ nɔ ta kumakan kelen o ne ma da yɔrɔ sɔrɔ n feere lɔ a ye levier lawuli yan a ko a ma ko denko den bɛ mɔgɔ dɔ bolo ko mɛ ko denko wolo b'a la n b'a yira numukɛ la a fɔ ko denko wolo tɛ levier la i y'a faamuya ne fakɛ bɛ kɛnɛ nin kan yan Kirila Bakari Gomala Bakari Bamori bɛ yan ala n'olu barika rɔ n tɛ layiru ta nin bɛɛ ye mɛ n b'a yira la ko ne ba wololen ninnu la i y'a faamuya ne wolola dugu in kɔnɔ yan ka mɔ dugu in kɔnɔ yan ne ka wɔyasi tɛ ka janya aw da ye kalo 3 ye est-ce que i y'a faamuya ne ye muso furu Sikɔrɔ yan 2012 à 2013 ka ne wolola ka bila bi la jeliba ne ma muso fila ɲɔgɔn fɛ wolo sanfɛ nka taa ɲini ala fɛ ma taa n da kaburu kɔnɔ k'a muso fila ɲɔgɔn ko n'i ye min furu o ye ne muso ye i y'a faamuya n bɛ jansa daminɛ an ka dije la an bɛ 400 di dije ma segu kan an bɛ 400 d'a ma arajo so mande kulubali an bɛ 400 d'a ma e jeliba an bɛ 400 di ma i y'a faamuya namara fama an bɛ 400 d'a ma Bɔmala Isa bɛ yan teleso mɔgɔ bɛ yan Atali Media bɛ yan Jigiya Bulon bɛ yan an bɛ 1000 di Jigiya Bulon ma ka 1000 di Atali Media ma yi ka Bɔmala Isa an yɛrɛ terikɛ don ne bɛ se k'a fɔ k'an yɛrɛ an baramɔgɔ don an bɛ 2000 di Isa ma k'a bila sɔgɔ k'a ni ko an bɛ 2000 di Bɔmala Isa ma an bɛ 5000 numukɛ k'an kɔni mara kɔnɔ n'a ka di ne seru ye n bɛ se ka donso si san la wuli sisan ne bɛ se ka sogo kunturu ɲinumutɛ la sisan depuis ne taara fɔ bi n ma deli ka sogo fɔ a ma fa la k'a daminɛ sunkalo makɔnɔ la ka na bila sisan na ne ye donso sogo minnu numukɛ yɛrɛ filɛ na a ma dun ala ni ɲinɛnugu donso barika diɲɛ ma dogo don ne bɛ donso sogo dun o tɛ waso ye dɛ an bɛ 5000 bila a ka bara kɔnɔ o de ala sago i sago mɛ n b'a yira numukɛ la ko denko wolo tɛ levier la fo ka taa ne fana sisan denko wolo tɛ levier min na n tɛ layiru ta numukɛ ye mɛ n bɛ fɛn saba di numukɛ ma i y'a faamuya n bɛ fɛn saba d'a ma n b'a ci kɔni Umaru la ani kɔni a kana taa ɲin'a ka so la ani Umaru mana ɲɔgɔn bɛn cɛbɛnyɔrɔ la a k'a fɔ Umaru ye ko ne ko Umaru ka silasiri d'a ma i y'a faamuya wa ko ne ko Umaru ka silasiri d'i ma kana taa deli a ka so de n'a mana ɲɔgɔn bɛn cɛbɛnyɔrɔ la a y'i n'a fɛ ko ne ko ten a tɔ fɛn fila n t'o sugu fɔ mɛ n b'a di numukɛ ma a mana fili min na a b'o fɔ n kɔni nɔ n'a fana kɛra n'a ma ɲɛ a bolo a mana dogo numukɛ ala kana a tiyɔ n'i y'a dogo n'a ma ɲɛ i bolo n'i ma ne tɔgɔ tiɲɛ ala kana a tiyɔ ala sago i sago n b'a yira la k'a fɔ ko ne ba wolo numu la. Dan sɔrɔ ayiwa numukɛ i ye kɔrɔfɔ in nana dɛ lamɔ. Jeliba bisa ko ka komi su dɛsɛra nɔ mɔgɔ yɛrɛ gɛrɛgɛrɛ dan ye dan ye sinɔn wari min ja furu lɔ ani min pɔsi lɔ n'i y'o kɛ sisan min pɔsi lɔ ka ca furu kɔnɔ ta ye mɛ mɔgɔ gɛrɛgɛrɛ dan ye dan i y'a faamuya Jeliba ne bɛ media Mayiga Janga numukɛ bɛ tɔgɔ la bonda na yan 500 fɛn jata don numukɛ bɛ jata don k'a di Mayiga ma 500 k'o di Jigiya Bulon ma 500 k'o di e yɛrɛ jeliba ma 400 k'o di Namara Fama ma ka 100 di arajo baarakɛla dɔ ma n'o di ninnu o kan ka bɛn 2000 ma i taara wari jan bɛna mikoro di jɔ a kana fɔli sa bɛna mikoro di bafinataw ma a bɛ mikoro di Bɔlɔkɔrɔ Seru ma fɔli fɔ Voilà. Jeliba diɲɛ yɛrɛ de ye kan Sikɔrɔba cɛ ani muso an b'a fo ka Bɔlɔkɔrɔ Seru ani a kɔrɔw fo diɲɛ ye sɔrɔ fɛ Sikɔrɔ Seru k'a fo Jeliba diyagoya fan bɛ ɲuman fɔ dɛ Sikɔrɔ Seru ye ne Dawuda ta don min Sikɔrɔ kɔnɔ yan an ye ba tigɛ Kɔlugu fɛ
ka taa bolokɔrɔ seru fara ka wa ɲɛ kɛ kelen o don d'an kama o ni biti kelen ye dɛ seru yɛrɛ jɔlen de o b'a sɔrɔ an bɛ nɛgɛso la fo ka se bi ma anw na diɲɛ tɛ diɲɛ kura ye dɛ anw bɛ ɲɔgɔn fɛ fo saya a jara mɔgɔw ye o de bɛ kɛ a ma ja mɔgɔw ye o de bɛ kɛ i y'a faamuya nɔ donc nabara faama 500 e yɛrɛ jeliba 500 donc mayiga 500 a tɔ dɔ mande 500 wa fila ye n b'o sɔrɔ k'o di a ma donc kɔrɔfɔ min bɛ n fɛ o de y'o ye jigiya bulon o 400 sabu wari min bɛ n ko kana kɔnɔ voilà. I t'a sɔrɔ ko ka micro di bolokɔrɔ seru fɛnɛ ma voilà ayiwa micro ɲɛ da a da an kuma ninnu da ɲɔgɔn kan bɛɛ kɛ hakɛ to an bɛɛ b'a kun kɛ hakɛ to an bɛ wari ninnu ɲini fɔlɔ quoi ok ok ne bɛ ka min fɔ f'i k'o fɔ bonya di o ma fo k'a di voilà a ye bɔnni sumaya sedu tun bɛ bolo dɔ sisan a bɛ nɔ kɛ a ye fɛn fila di ma fɛn fila nin ko ka na di jeliba ni numukɛ ma u ka bɛn don jeliba o ka bugɔbeli o bɛ n bolo numukɛ ka bugɔbeli sedu nɔkɛ y'a di ko ka n'a di bari nɔnda bari o de ala sani sago bugɔbali kelen n bɛ numukɛ ta di jeliba ta o fana n bolo bingo voilà numukɛ ka bugɔbeli filɛ bali y'a ɲuman dɛ nɔnda bali jeliba kɛ ka bugɔbeli k'o ni k'a di ma o de ala sani sago jigi jigi ban voilà bɛnkɛ kuma banna voilà nin ye denmusow ka ɲi ka bɔ bolokɔrɔ ko ka sedu fɔ ɲɛnamaya tɛ ye jateminɛ ye ko sedu balima bɛɛ bɛ fo mɛ u bɛ tila ka sedu yɛrɛ fo n'olu ma sedu fo a fasa la k'u bɛ kɛ sedu ma fitiriwale ko k'a fɔ sedu ɲɛnɛ k'a don a kulo rɔ a ka dɔn k'a fɔ k'a bɛ min na ko balima ninnu k'u ɲɛ b'a la min t'a fɔ n'o ma sɔn o bɛ fɔ dɛ n'i ma min kɛ o nkalon tɛ tigɛ da mɔgɔ la bɛn koyi an tɛ jatigɛya bilen an tɛ nkalontigɛya bilen anw tɛ jeli ye anw tɛ dɔnkilidala ye anw t'a sɔrɔ kɛɲɛ fɛn fɛn joli tigɛ i ma min kɛ o de bɛ f'i ye n'i ma min kɛ o tɛ fɔ numujɛ hali ne ma nkɔ numan fɔ ma a b'a fɔ k'i tɛ nkɔnifɔla ye mɛ cɛ i y'a di an bɛ kuma di kɔlɔlɔ sɔrɔ ma. ali sagari seru ka fa in na bɔ a ye badenw kanu ka mɔgɔ hakɛ ɲɔgɔn kan seru tɛ baden mɔgɔ rɔ a tɛ mɔgɔ juwasi a kɔnɔ i bɛ kuma na wa n ko jo ne tɛ ne bɔ dɛ ne jigi de n bɛ ne dɔn an y'o bila kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɔkɔrɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ sɛnɛ tun bɛ ɲɔ mɛ a da tɛ nɔ ma dɔn mɛ a k'i da to yen o k'a di dɔ fɛ o mɛ n t'o fɔ min kɛ n'i ma fɔ ka kɛ o kɛ mɔgɔ jugu dɛ seru filɛ yen a ka bɔda kɛ ɲɔgɔn kan sarako bɛtɔ ko seru i sabali i k'i balimaw sisan n'i se tɛ min ye i b'o dɛmɛ baaraw kan mɛ anw bolobaatɔ ma se ma diɲɛ jogo o don hali foyi t'a bolo a ma sɔrɔ o kɛ n'i ko fɔ jamana na i ma kɛ mɔgɔ jugu ye n bɛ kɛmɛ naani di ka seru cɛ la k'a di ninnu cɛ ma. numujɛ i la wari filɛ nin ye ko ni ko n baara ma suba banna an bɛ kuma di bolokɔrɔ fɛnɛ ma. Komala ale o numukɛ dansɔgɔ k'ale ko numukɛ dansɔgɔ k'ale ko ko n kɔni ɲana numukɛ ko n kɔni ɲana mɛ a ma tila fɔlɔ mais i ma tila fɔlɔ quoi an den tɔ ye mɔgɔ fila de ye k'an den tɔ mɔgɔ fila ye i y'a mɛn n kɛ olu bɛ lawuli halisa den mɔgɔ filaw de k'a lawuli ka denw yɛrɛ la hali ni tile bɔra k'an to fila k'a ka ɲi hali ni tile bɔra k'an to o mɔgɔ fila ka bonda na yan n'o ye jakarija ni isufu ye n'o ye jakarija ni isufu an ka den tɔ camanba bɛ so kɔnɔ den yan tɔ caman bɛ yen n y'o fɔ ale ɲɛna ko morisaw bɛ ka jigin yan
ko morto bɛ ka jɛɲɛ kɛ i y'o faamuya nkɛ mɔgɔ tɔba de ye a min mara mɔgɔ baden bɛ yen mais nkɛ don bɛɛ n'a rɔ ko don don bɛ n'a dɔn ko jagarija jagarija ani isufu ani isu hali ni tile kɔni bɛ bɔ k'an to mɔgɔ tɔ hali ni tile bɛ bɔ k'a to yan olu bɛ lawuli olu bɛ lawuli yan ye ne faso de ye yan de ale bolokɔrɔ tɛ faso ye i y'o faamuya nkɛ ne yɛrɛ bɛ 10,000 bila ka bɔ bara kɔnɔ ka n faw ni baw ni kɔrɔw ni dɔgɔw bɛɛ di yan sa ka tɛ wa taa mɔbili la bara rɔ i y'o faamuya nkɛ jigiya bulon diablo n bɛ 3,000 d'o ma 3,000 3,000 k'o di Atelier o Mayiga di Meja Mayiga ma Manden Kulubali Manden Kulubali ka 3,000 d'o ka ma 3,000 di ma 9,000 ye Seku Kɔnɛ Seku Kone ka 1,000 ka 1,000 di ma 20,000 ye o tɛ 20,000 ye o 20,000 ye an b'o 20,000 di o sisan nkuya namara faama kɔnɔ faama kalo 3 kalo 3 an b'o da ɲɔgɔn kan kalo o kalo kalo a ka taa malobɔrɔ 1 ta an fɛ namara faama kalo ale ta tɛ dɛ a yɛrɛ ta tɛ i yɛrɛ ta tɛ temeli tɔgɔmani fitinin b'a bolo temeli tɔgɔmani fitini b'i bolo a ka d'o de kama ko temeli tɔgɔmani b'i bolo namara faama kɔlɔn bɛ taa k'a bolo alamisa don sɔgɔma alamisa sɔgɔma a tɛ fɔ an ko so min na o y'o ye parce que an kɔni bɛ yan fo ka nin kun cɛ awɔ alamisa sɔgɔma alamisa sɔgɔma alamisa sɔgɔma ka malobɔrɔ fɔlɔw ta i bɛ taa malibɔrɔ fɔlɔ ta i y'o faamuya n y'a faamuya k'a fɔ numukɛ a bɛ ne faso de la yan a k'a fɔ ne fɔ ne faw kan a k'a fɔ n baw kan a k'a fɔ n kɔrɔw kan a k'a fɔ dɔgɔw kan nkɛ denmisɛnnin tɔ 2 de hali ni tile bɛ bɔ k'an to o kan a ka olu minɛ nkɛ mɔgɔ tɔ camanba de yan min fasa ma da nkɛ mais morisow bɛ ka jigin awɔ i y'o faamuya nkɛ wala k'a dan tɔgɔ nba wala tan di dugu jama fɔlɔ nin ye ta kan ye komisalan ta ka bɔ komisala fo wasolo dana ye komisala siyaka maa min b'a wele kamalen tɔ la ko n ta k'a bɛ se tɔ 2 jasa k'a bila numukɛya bara rɔ cɛ numukɛ ala ka na a bɛ ɲa komi kile ko bila yɔrɔ na a bɛ ɲa 3,000 min ko k'o di Mayiga ma 3,000 k'o di Diablo ma o 6,000 t'olu ma ye olu k'o tila ɲɔgɔn na 3,000 Manden 1,000 tɛ fɔ dɛ a faamuyara wala o t'olu ma i ka hakili la o y'a bali dɛ a ma ban fɔlɔ dɛ wala ko ka isu ka wuli k'a sɔrɔ ka kujɛ kɛ ka jɛna caman fan fa ko sɔrɔ ye ka ma fan fa e ɲinɛ kan a ba pewu wa jeliba ko gɛlɛn na ko 1,000 bɛ ji ma k'a kɛ isu ka wuli an ka denw yira kamalen na an b'a fɛ k'an den bɛɛ yira i la i ka to n'aw cɛ ko ko dɔ bɛ kɛ yan